Munun bi kan lamɛ jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ ka k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani ye Ala kan ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo filanan an balana k'a fɔ o ye février kalo de ye bi y'o tile 5 ye jate la san kalo filanan don min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ 2021 san k'a dɔn k'a fɔ farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ arajabama kɔnɔ ko fɔ fɔcogola laseri laban an balana k'a fɔ bi y'o tile 22 de ye jate la san kalo 6 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wuladan k'a fɔ wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ka ɲɛ san ka jamana lakana tigilamaw min kɛra bonikaw fɛ Moti marabolo kɔnɔ na arabadon sɔgɔmada joona fɛ o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi min ye ka dɔn k'a fɔ waleyajugu kɛba dɔ ye min kɛlen bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kurutukurutuma dɔ de ye n'i y'a sɔrɔ o ye maigakɛ dɔ ye ale kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kɛ kolonɛli ye tɛgɛ dada ka katikaw fɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunungo wulikɛjɔ caman de kɛra ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo ma o kow kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na M5 RFP olu ye lajɛri kɛ kunungo fitirida ka daminɛ wuladafɛla fɛ ka na se fo fitirida waatiw bɛɛ lajɛlen ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kan ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min bɛ tali kɛ wulikɛjɔ min kɛra ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma n'o kɛra bonikaw fɛ yen min bɛ yen n'a kɛra arabadon sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛnen sanga 15 bɔɲanko wulikɛjɔ kɛba dɔw de nana i ka dɔn k'a fɔ bɛngɛnna wala ta ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ma wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛlen filɛ kunnafoniw na ka Mali sɔrɔdasi dɔw ni to a la ka tila kɛ maa 10 bɔɲanko k'olu kɛ maa jɔngɛnen ye maa min ni tora la Mali ka bolo kan jatew la maa 10 ka se maa 9 ma e ka olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ka fɔ a la jatew la nka min bɛ n'i y'a sɔrɔ o jaba jɛlen bɛ lakana tigilama minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye wulikɛjɔ kɛ a yɔrɔ la ka ɲɛsin juguw ma k'u ye maa 30 kɔ u y'o de bɔnɛ u ni na jugulaka ninnu na nka min kɛra dabaliban ko ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko n'i ye ka dɔn k'a fɔ nin bɛngɛnna wala lajɛ maa minnu nana kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma k'u nana ni blindé min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mobili ye kɛlɛkɛ mobili min n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ se ka wulikɛjɔ kɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ foyi k'a la k'u nana n'o min ye dɛ ko i k'a dɔn Egypte jamana k'i k'a dɔn k'o ye blindé dɔ de ye blindé min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Egypte jamana o ka tamasiyɛn b'a kan wa o kɔfɛ MINUSMA kɔni i ka dɔn k'a fɔ olu ka tamasɛrɛ de b'a kan nka a bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ MINUSMA ka bolo kan o min kɛra o ye maa caman kɔ a kamana na jateminɛw la k'i ka dɔn o de kɔni kelen bɛ kabako ye bi min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o de kɛra so ye nin waleya in kɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la ka se ka juguw kɛ nin mobili in sɔrɔ cogo di ka se ka na nin waleya ta ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma nka o n'a tabalili kɔnɔ na ko France jamana y'i tɛgɛ di an ka lakana tigilamaw ma ka wulikɛjɔ kɛ sanfɛ ka se ka wulikɛjɔ ta maa ninnu ka se k'u ŋaniya kɔni ka segin u yɛrɛ ma a yirala ka fɔ nin min filɛ ka kɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔn ka fɔ ɲininkali de la ko fo ka nin ko in de sɛgɛsɛgɛ ka tɛgɛ da kisɛ kan n'a kɛra MINUSMA ka mobili ye mun na a kɛra o ye nin bɔra fa jumɛn de fɛ wulikɛjɔ kɛba numolo ka tila ka na nin kɛ o ye dabalibanko de ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ an ka jamana basigi a ko gindo k'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ ka jamana in kolo suma o bɛ se ka sabati cogo min na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ o ye Badaw ye ale wulila k'i jɔ tuma min na i ka dɔn k'a fɔ Mali denmisɛnnakaw n'i y'a sɔrɔ o ye tamatasigɛw ye olu ye se sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Laginɛka waati min na jamanatigi ye wulikɛjɔ kɛ n'i ka folikan ta a ko ale nisɔndiyalenba bɛ yen a bɛ denmisɛnninw fo k'u bɛ fo ka ca la u ye min kɛ i ka dɔn k'a fɔ k'u ye faso kunnawolo de ye wa faso kɛ ka fɛn fɛn ko ye ni Ala sɔnna ma ko faso labɛnnen bɛ ka se k'i yɛrɛ bila denmisɛnnin ninnu e ka don ka ɲɛta sira kan denmisɛnninkan u ye faso kunnawolo u ye nin min kɛ ale b'u fo u y'a kɛ cɛsiri de la k'an to nin waati gɛlɛn in na ka tila ka wulikɛjɔ kɛ ka faso kumabɔ tan a bɛ denmisɛnnakaw fo wa faso de bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ u ye Mali jamana kuntigi
ako ale ni sojelimba krofote dorede demisen nuni fulli ga kamal de kelina balele fa be dugo de ke u yele flekene menga no kunjeli karina tanye ala ka sewere duma mini ka do ka fo min kera olu te klin jamana tigi fulita ka kani so yira ni ko iseve kusbe ambe dugo de ke fura mina ya rabbi ala ka keti namburai ambaladan ka fo ni kalabanci doye atoga Ibrahim Alasan Maiga ko de kungelembe ka yere ke ka do ka fo koloneli abe wuli ke jaw ke abe mo ko ni ka se ga wuli ke jota mo maka yira ko ale de koloneli o de sen fede ka wuli ke joka kata katika ufe soransila ka daga yoro do yere be katai ay ka ni colonel Jalami Tumbala ko lieutenant colonel Jalade alla benembe fini na yere ka yira mawla ko ale colonel o mi kera sega sega lu bala yele ko ni ko fe olu yetega daga ko ni wati na be jana mona ka obulo ka se ka fete fete munde la be kenenge wa ko ikaro jidemina utu yere ka fokwa kungelembe keningo insigi singa a gele ka gele kusube kuma ni usanga ni wati bele ko abi wala juguta ka se ka nyesi mawu makale colonel kuma kolomoro tedore ni mimbe bulola bi uka fere bele tigani nanyo ne chama do bitani marafawi ke wuli ga jota ka nyesi mawu maka dangari mawla ka suro fini digela kaute ni tiga toli o kele ma do tiga ukera atobale yiri ba yere nyini o tumambe dugo deke ya rabbi ala nyone fofembe ala ka fura bubar yele ka woro nyema na mburai ambalona ka fo mo ko de jamara nusma o commissaire ulu ye fere ke ku tega da ma do ka mamunu be nulu yere tungele me ku yere ka fini digela kawe o ko ni ngira so ka fere bele tige tuma mena no mena ka seka luta ka seka ta tege da uka ya saka pretike dama mimbe telike Mariam Abdoulaye Doumbia ale ba nyefo commissaire do angalame ne ka brigade de recherche mo uka nous c'est fait comme chaque soir nous patrouille fonte jusqu'à 6h30 on sigana ma sabai upele mo sigana ma sabai nous interpeller upele mo interpeller arrivé à notre niveau il a essayé de interroger la be mbarake kuma kala ma so da kon ala ke mu kondi ka tu ka yoro talu ka so ya so tintu ka barake mun chama o buffet c'est des civils wa oui ni nga bo ni fait mu ba o fait ni fait no awu bo ni ma se ka réponse fait na ma tintu do ba o fait ma se ka réponse de moi tintu mo be jo fait na pour que il habillé à la qui tintu o be bu ne ka mo ko vraiment ko ça c'est pas bon comme koro emu ni sita ko mbarake ni c'est pour que la population a vigilance trompée quand il tintu population ba fo tintu be mo barake zone tintu alors que civil do de be en fond ni ko do ku ira ke tintu ko daga nous interpeller en bouba kata procureur ka buluka ne be wolole kam di jamana ko do ne be jamana ko do fo ko de bela forces armées de sécurité on va demander à éclat fin de la caisse résultat fin de la population ma forces armées de matiko amaloran ka foni tuye commissaire Mariam Abdoulaye Doumbia ni tuye ka ya foto mina ya rabbi ala ka tobale ile du grese la basiri la fiaka do jamana kono na mboraye nyono marabulo kono na kungo koni ko chama mbade de kera yoro ni yoro flaku koni nga ufe wuli ga jodo kera yi abed do kera do free akera nyono ere e ka do mara chamana ya saka pratika do da manga da mene flaku koni wuli ga jodo kera yi moto tigi do fe kana mo ka baga unche ka tanuwe ni wati na mbalbege do be flaku koni o be jabali kerefe ambalbege bi mi ne be flaku koni sumal fonadu ambalbege anye kuna foni soro ko marfatigi jekulu do ko ni wati labanu na kubi kata baga unche flaku koni ko kunungo ere ko moto tigi durubu nyango ku tara kata baga ndo uche no ako kera chugudi ko nana baga unche baga muga katamai duke binde gora wo baga ni ke o ira do ko ma yana koni an woni le sama kuna keni ka on flaku koni ya tumara marala ya kena koni an yere dimina ko an yere be ni ka bossisa tumani ni ne ba ambe ko ambe fa ka na foro bega ke na ga toujours ni gala mo da bi an duka to ba ko ce ta kena na fura nga fo ko be ge be da ba na nga ba ko ce kena albara ni ka ka tira su temina ko nama to finde mura le o titaro si o mo yesi to ko frifandira mun be na foro do su ya ko ni do ko na ma nga do ko frifandira amma abin da bandu fana kule gele ba kunungo ko sonu kana ne walenge ko surasila ka utumboro au ka yorla o chewa surasila bora na ma ya alike ku kone ya ku mun kone ya abi ke sama wa mun mun ko ka taw ti ba ko ke abra wo to hin to wati no ne to hin to ma da man le na no surasila ka ko na ke sama mun turu na du kono ulu do yera ba ko wa hisi ko lu nang ndef ko ra kama lu na ma ngarri de kama to taw de ko nga hadisi nay ma jugu mun nam su go wule ta ko na nga wule ko ko na yo ko anya
Maintenant, c'est là, des débuts de Zolina. C'est la parole de Saint-Anne. Moi, je suis là, c'est un manière pour moi. Bravo, terre, ma tahakado, il y a de la parole. Un moment, il y a de la magie. Je veux venir de voir la parole de la. Donc, avec la bande Farado, on va se dire. Ambaloran kafo, ni tu me tali ke kado kafo, flako woni kado la gele yin usoro wati mino tu alege nyefole. Jatimina ula ko dozuru fini bula utara dogo vela fe anya nyingalu ke ma chamana. O wati kele ya soro dogo free mara ere kona la ni yoro ni laje uninyonje kilo tambu jango ebi dogo free. Uya foko manonu taro fonvela de la nyingali takanyesi yoro ma chamama. Olu yɛrɛ bi seeda o di sɔni o cɛ wulikɛjɔ sigiyɔrɔma damadɔ kɛra ka ɲɛsin dɔgɔ firima kunungo a daminɛna ka dɔ kan ka na pelukan na ka tila ka taa fɔ kabankura pɛgɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen sen fɛ an ye dɔgɔfiri dozolakaw ka wele bila olu ma ka dɔgɔfirika dɔw ɲininka fo ka tila ka na nin ɲininkali kelen min n'o ye bagan ta ye k'o jaabi ɲininkali k'a la an balimakɛ bɛ min. Ablaye Kulubali ne bɛ dɔgɔfiri. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo dɔgɔfiri dugu bɛ wele ko kadɔ kan ko wulikɛjɔ kɛbaw ye wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin mɔnikɛla dɔ ma min bɛ yen n'a kun taara a ka jɛgɛminɛ baaraw la ko fɔ a kɛra sababu ye k'u ye marifa ci ka ɲɛsin a ma a ko kɛra cogo di. Ablaye Kulubali n b'i fo k'i barikada i ka wulikajɔ ani ka cɛsiri la o kɛra kunungo sɔgɔmada fɛ 7h ka taa 7h30 furancɛ la pelukan busokɛ dɔ min lakodɔnnen don kosɛbɛ a tɔgɔ ye ko Bamako Kanakumu ale ka tuguli bɛ deli ka da fala kɔnɔna de la sabi san caman bɔ o la a b'a dahirimɛ de ɲini o la mɛ kunungo sɔgɔmada fɛ 7h ka taa 7h30 na marifatigi dɔw de taara mobili marifa de b'u bolo 17 k'a ye fala sanfɛ a bɛ k'a kɛ jɔ kɔrɔta ka jɛgɛ mɔ ka bila a ka kunun kɔnɔ k'a wele k'u bolo kɔrɔ a k'a ka na a ma sɔn ka na min kɛ u ye marifa da turu a la ka kisɛw ci a la ala kɔni y'a kɛ kisɛw m'a sɔrɔ o marifa mankan bɔlen min kɛ donc lakana tigilama minnu bɛ dɔgɔfiri yan olu ye ɲɔgɔn kuma bɔ donso taara kɛ ka yɔrɔ fa tɛ o furancɛ dama kɔnɔ u tununana n'o tɛ an y'u ye an y'u ka mobili marifaw ye an y'u numutuw ye u tununana o furancɛ kɔnɔ bon an bɛ balako la waati min na u poyila ka na pelukan fala dawolo fana fɛ kɛ na ye u ni misiw u kɛlen ka don misigɛnnaw ni fala cɛ i bɛ misiw yɛrɛ kelen mɛ yɔrɔw dadamɛ t'u la anw fana taara lakana sabati an ka fala dawolow la ala kɔni y'a kɛ mugu cɛma bɔ a la k'an don kunnafoni fana na sira fana bɛ taa se tuma min na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'u taara poyi pɛgɛ fanfɛla fana fɛ ko mututigi dɔw yɛrɛ ye o kɛra min kɛ wulikajɔ kɛbaaw kɔni n'o ye donsolakaw ye u ye fa bɛɛ lajɛlen sécurité nka marifa ci wɛrɛ mɛ bɔ a la o kɛra kunungo 7h waati fo ka taa se tilebinda ma an kɔni tilenna o cogo la ten. Tuma min na o wulikajɔw bɛ sen na o waati kelen kɔnɔna na ko marifatigi dɔw taara dugu min bɛ wele ko filakuko ni mototigi duuru bonyanko ko ka taa mɔgɔw ka baganw cɛ ka taa n'u ye kunnafoniw na ko donsolakaw don aw minnu ye lakanakɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya donsow yalima o ye aw ka mɔgɔw ye wa. Anw t'o yɛrɛ kalama fiyewu k'a fɔ ko o kɛra surtout o ka kɛ anw ye sabu ka d'a kan anw ka lakana ma sabati o kama anw ka lakana sabatila an yɛrɛ kun ni an n'an ka nafolo an'an ka denbaya ni maa k'i bɛna bi anw kan walima k'i bɛna kɛ fɛn minɛ ka taa n'a ye anw seko ye min ye anw b'o kɛ yanni jamana yɛrɛ ka sécurité ka se ka na n'o tɛ k'a fɔ k'anw de bɛ wuli ka taa bin yɔrɔ kan o min kɔni kɛra kuguni anw tɛ bi anw tɛ sini nka a bɛ se ka kɛ ni jamana ɲaamina tan maajugu bɛ se ka don a senkɔrɔ ka taa tiɲɛni kɛ ka se k'a kala da dɔw kan k'a fɔ k'olu don k'a sɔrɔ olu tɛ o kɔni de bɛ se ka kɛ n'o tɛ k'a fɔ ko donsow de y'o kɛ a bara donsoya anw ye donsoya min organiser bi o t'o kalama wa donsoya labɛnkun tɛ o ko ye hali bi ne bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ anw ka fɔrɔɲɛla fanga min bɛ yen bi ko maa bɛ boli ka taa fɛn dɔ ta ka tila k'i dogo ka taa bila u bɛ sigi don min na tɛgɛ de fɔra bɛɛ nisɔndiyara maliden bɛɛ nisɔndiyara ko mali bɛna yɛlɛma hadamaden bɛna lafiya n'o bolofɛnw bɛna t'u bolo a kɛra i b'a fɔ ko kami o fanga kura yɛrɛ nana ko de juguyara ka taa fɛ anw dala yan su min di bi tile min di anw dala yan dɔgɔfiri mɔlɔw kɔni o kuma tɛ fɔ dɔgɔ yɛrɛ min n'an b'a ɲini ka dumuni tobi n'a ye anw ka dugu yɛrɛ ni dɔgɔninyɔrɔ cɛ kɛ kɔrɔ a tɛ tɛmɛ kulo 5 kulo 6 kan nka bi dɔgɔ de bɛ bɔ segu ka na feere dɔgɔfiriya di dɔgɔfiri ni segu cɛ kulo 100 ni kulo 80 dɔgɔ de bɛ bɔ ka na feere dɔgɔfiriya di k'a sababu kɛ nin gɛlɛya ye tradition fanga n'u ma wuli k'u cɛsiri n'i y'a mɛn a bɛ tradition labɛn k'a ɲɛ o k'a sɔrɔ jamanadenw bɛ yen ko in bɛ ka taa taabolo min na tradition waati n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ ko togodala dugu bɛɛ lajɛlen maa fara k'a ban kuma dala ko élection tɛ ka kɛ dɛ sabu fo k'a faamu k'a fɔ mali dan tɛ bamakɔ ye wa manamanakan min bɛ senkɔrɔ k'a fɔ ko sigidala kɛlɛ don sigidala kɛlɛ tɛ bi sigidala kɛlɛ tɛ sini kabi san 2001 mamuru tilenjɛkulu min wulila afghanistan n'u b'a fɔ ma ko alikaida o maghreb islamique n'a ɲɛmaa ba kun ye usamatu ben laden ye o ka bolofaraba min bɛ mali kɔnɔ yan dɛ n'o ɲɛmɔgɔ ye amadu kufa ye dɛ olu jadisi jɛkulu de bɛ anw dala yan bi kuma min b'u da kɔnɔ k'olu bɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ komi ala dɛsɛma ka diinɛ kɔrɔ ka ban n'olu ma wuli ka ala ka diinɛ dɛmɛ a ne ɲɛ o tuma an b'o de fɔ fanga ye u bɛ ka hadamaden tɔɲɔ
suni tile ni ala tɔgɔ ye ke mɔgɔ sa suni tile ni ala tɔgɔ ye parce que o tɛ ala nɔfɛ u tɛ kira nɔfɛ o ma ni fanga ma wuli k'a jɔ élection waati n'o y'a sɔrɔ togodala dugu maa bɛɛ lajɛlen dɔgɔyara ma dala ko élection yɛrɛ tɛ se ka kɛ ka ɲɛ siraba kelen min bɛ bɔ fɔ Bamako ka na Segu cɛci ka na ɲɔgɔn cɛci ka na dɔgɔfili cɛci ka taa fo Tuntu o siraba kelen dɛ pɔn dɔ de bɛ yen nɔ min u taara min di duw la k'u b'o pɔn in wuli pour que i ka dala k'a fɔ ko sigidala kɛlɛ tɛ jadisiw de don ni sigidala kɛlɛ don sigidala maa b'i yɛrɛ mago sa wa n tɛ yɛrɛ mago sa ye n'a sɔrɔ sigidala denw don jadisi kɛlɛ lakika de don o plan min fɔlen don duguba kɔnɔ k'a fɔ ko sigidama yɔrɔ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bi o tɛ sini jadisiw de don kan min fɔ Pakistan Afghanistan o bolofara kelen de don o de b'an dala yan ni pɔn in wulila a ɲɔgɔnna kojugu tɛ yen. An baladan k'a fɔ nin bɛ tali kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔfirika dɔ la u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka fɛɛrɛ tigɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na n'o tɛ an kun bɛ fa min kan aw tɛ an si fɛ ko ye jamana in kɔnɔ na bi u ye nin min kɛ kununko ɲɔnɔ marabolo dama kɔnɔ an bɔra ka nin sigiyɔrɔ caman lamɛn wa ma laban dɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen komandan kura min taara ye o ye wele bila dugutigilakaw ni denmisɛnninjɛkulu ma o kɔfɛ ofisi ɲɛmaa kura fana taara ɲɔnɔ olu fila bɛɛ lajɛlen maaw wele kununko u bɛ tila o la waati min na maa ninnu tilala k'u to o ko yɛrɛ la jama nisɔndiyara ko nin lakana natɔla ye nin ye basigi natɔla ye ni ɲɔgɔn cɛ u ye wulikajɔ kɛ ka taa dɔgɔɲini wotorow minɛ musow bolo k'olu fana jeni yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma o ye ɲɔnɔ kɔnɔna yɛrɛ o lajɛrew kɛra ye an balimakɛ dɔ b'an bolo nin waati na e bɛ min. Ne ye ɲɔnɔ ka ye n bɛ bɔ ɲɔnɔ. ko kununko alamisa ko wulikajɔba dɔw kɛra ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye komandan ye o ye wele bila dugutigilakaw ni denmisɛnninjɛkuluw ma ɲɔnɔ ni a lamini lakana kama o kɔfɛ tuguni ko wulikajɔ wɛrɛ kɛra tuguni cikɛlaw ka ɲɛmaa kura k'o sugandira ka na ɲɔnɔ n'o ye bari ye o fana ni maa ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ka hakilila dɔw di ɲɔgɔn ma tuma min na n'o kow bɛ sen na ko wulikajɔ kɛbaaw tilala ka taa yɔrɔ dɔw la ka taa bɛngɛnnawɛlɛ ta ka ɲɛsin dɔgɔɲininaw ma a kow bɛɛ lajɛlen kɛra cogo di. ala la kununko alamisa ɲɔnɔ kɔnɔna na nisɔndiyaba fila ka na kuncɛ ni nisɔngoya ye kununko alamisa an ka kafo ɲɛma kɔmɔndan mungoro ale ye komini 12 denmisɛn ɲɛma bɛɛ lajɛlen wele ni ka a dugutigilakaw wele ka fara donsow ni filaw kan yaasa mankan min ni furukufuruku min bɛ donsow ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka maramafɛn bila maramafɛn minnu ko don maramafɛn jugu bɛ kote fila minnu bolo n'o ye filaw ni an ka donsolakaw ye wele kunba kun b'o kan o tɛmɛnen kɔ an ka marabolo kɔnɔna na ni an b'a wele ko zone ofisi zone de ko don ɲɔnɔ zone ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ directeur de zone n'o o ye bari ye a ka zone dugutigiw bɛɛ lajɛlen wele ni ka se ka a yɛrɛ ko f'u ɲɛna u fana ka u yɛrɛ ko fɔ ale ɲɛna ayiwa u ye baara kuncɛ ni ayiwa ladilikan caman ni bilasirali caman ye bari ale y'i yɛrɛ kalifa an ka dugutigilakaw ma dugutigilakaw fana y'u yɛrɛ kalifa bari fana ma n'o ye directeur de zone kura ye ayiwa directeur de zone kura min ni ale nana i ka dɔn Dawuda Jara nɔna bila Dawuda Jara yɛrɛ u y'ale affecté ka taa ale bila masina zone kunna an bɛ o nisɔndiyaba fila bɛɛ lajɛlen la waati min na i ka dɔn k'a fɔ ci sera ma an yɛrɛ ye wulikajɔw kɛ ka taa a yɔrɔ la ndola ani kɔlɔdugu cɛ maa danajugu an ka musow kun taara lɔgɔ ɲini na n'o ye kɔlɔdugu musow olu taara dɔgɔ ɲini na maa danajugu ninnu filɛ ka musow ka dɔgɔ n'u ka wotoro k'a bɛɛ lajɛlen jeni baasima muso sɔrɔ baasima ayiwa u yɛrɛ sɔrɔ nka u y'u ka wotoro bɛɛ lajɛlen jeni nin koba saba o de kɛra ɲɔnɔ bolo fɛ an bɛ min fɔ mɔgɔw ye hali bi bɛɛ lajɛlen ka wuli ka i cɛsiri maa danajugu minnu b'an cɛfɛ ka kibaruyaw cari o tɛmɛnen kɔ bɛɛ lajɛlen ka ji bɔn i dusu kan yaasa ni mankan min n'o o b'an da la an ni kun bɛ se ka lafiya jamana in bɛ se ka lafiya. an baladan k'a fɔ nin tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ ɲɔnɔ kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ bi kayi marabolo kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ sen na bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ma yɔrɔw la ye o ɲɛ fɔra u ka i ka dɔn k'a fɔ kayikaw ka kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu sigilen bɛ Bamako kɔnɛ na olu ka i ka dɔn k'a fɔ tɔnkulu dɔw ɲɛmaaw olu ye kɔrɔfɔ dɔw di o ko senfɛ min ye tipo Yakuge ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. maa minnu bi nin wale in kɛ u bɛ dogo yɔrɔ jumɛn o bɛ bɔ min peut-être u bɛ dɔ dɔn o la maa sɔ jumɛnw don awa ni u ye tiɲɛni kɛ u bɛ taa min awa ni olu dɔnna ani mission do ka bɔ Bamako yan fana ka taga sur le terrain
parce que ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ bi o dɔrɔn t'a bɔ parce que maa min bɛ sur le terrain fo ka taa k'olu fana kuma ɲɔgɔnya k'olu fana namɛ u k'u ta fɔ awa ni an y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tuma dɔ awa an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka to lakanayabaliya tɛ sabati sɔrɔ an ka yɔrɔ la u ka hakili t'u yɛrɛ la o ye fɔlɔ ye a filanan u kana amalgame fana k'o dabila amalgame ye mun ye mɔgɔ minnu ye attaque kɛ sisan n'i y'o siya dɔ ye i b'a fɔ awa nin siya ninnu de don o tɛ dɛ parce que n'i y'a ko ye dɔrɔn i bɛ siyaw bilen ɲɔgɔn na a weleli bɛ taa gouvernement fanfɛla la fɔlɔ a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la min ka d'an ye o ye kan ninnu ka multiplier c'est que kan dɔ bɛ Kayi dɔ bɛ Nioro. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye tipo i ka dɔn ale ka kɔrɔfɔ ye u y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikɛdaw tun bɛ sen na baara ɲɔngiriw ka se k'olu kɛ mobili bolibaw ka sababu kɛ ko tigi min bɛ taa o ko gɛlɛya kama yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma sotarama tigilamaw olu ka lafasalitɔ ɲɛma Suleman ni bɛɛ lajɛlen kama joliden ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Arrêt de travail kun ye péage ko de péage degré dɔ taara ka péage yɛlɛma ka kɛ n'i taara i b'a sara n'i seginna i b'a sara n'i taara tugun i b'a sara n'i seginna tugun i b'a sara an ko ka a segin a cogo kɔrɔ de la o de ka d'anw ye faamaw k'a lajɛ c'est à dire minnu bɛ baara kɛ a kotew a yɔrɔw fɛ k'a lajɛ an fana bɛ recette de ɲini parce que mais exemple ta mobili bɛ se ka siɲɛ 4 kɛ Kulukoro tile kɔnɔ bon o siɲɛ 4 n'a fɔra bɛn tatɔ sisan bɛn bɛ 400 sara n'a fɔra n'a y'a chargé cɛncɛn na a natɔ a ka 400 wɛrɛ sara n'a nana cɛncɛn bɔ a tatɔ tugun a ka 400 sara n'a a chargé tugun a natɔ tugun a ka 400 sara bɛn dun bɛ se ka siɲɛ 5 siɲɛ 4 kɛ tile kɔnɔ o de kama an ko k'a to 24 heures na pour que an bɛɛ ka se ka jɛ ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ bon négociation bɛ sen na parce que an ka tutelle ye CMTR Conseil national des transporteurs routiers o président ye Istif Traoré Bani transport an sera a ma an y'an ka degun fɔ a ye a ko k'a b'an ka degun lase sanfɛ k'a b'a lase a seyɔrɔ la ko ni jaabi min bɔra a la k'a b'o da an ma bon an bɛ niveau min na an sigilen bɛ k'o de ka appel kɔnɔ sisan ala sago i sago. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Suleman na ni bɛɛ lajɛlen ka alema joliden ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ye ala k'o sabati n'an bɔra ye M5RFP kunun olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u y'a bila yɔrɔ min na nin y'a talen ye wa i ka dɔn fanga ko fɔ a kana tilennenya minɛ de kɔnɔ yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma min i ka dɔn k'a fɔ alimami Umaru Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. M5 jamakulu ani wula anw gɛnna ka wulu cu anw na tuma min na faden kɛnɛ kan an farala ɲɔgɔn kan k'an ka faso kun bɔ ko fanga jugu min bɛ an kunna ko dɛsɛra ko kiri gɔlɔnna ko foroba nafolo kɛra mɔgɔ damadɔ ta ye ko anw ka sɔrɔsiw minɛn tanyana ka sɔrɔ dusukolo tanya to u la ka olu kɛ faden sago ye faden kɛnɛ kan ka sababu kɛ fanga jugu n'o ye Ibrahim Bokar Keita a n'a ka fanga ka kɛ wale an farala ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ in kɛ sɔgɔma wulafɛ sufɛ dugutila fɛ cɛ ma to muso ma to denmisɛn ma to maakɔrɔba ma to maliyɛn bɛɛ y'i yɛrɛ ye hakilina la hakilina min ko yɛlɛma tile ko jɔ jamana kunna o don danfara ma ye politiki mɔgɔ kɔrɔ ni kura ni ɲɔgɔn cɛ danfara ma ye diinɛ mɔgɔ ni danbetigi cɛ nka kuma min na ni o fanga jugu in ka démission sɔrɔla dɔw y'u yɛrɛ ye k'olu ka fisa ni maliyɛn tɔw ye k'olu de ye tiɲɛtigi ye ko anw ye nkalonitigi ye nka ne y'o fɔ n ko ni o y'a sɔrɔ ko ala de bɛ yen n ko n'an bɛ taa n'an bɛ se n ko ko in bɛ jɛya kelen kelen nka bi gɛnnikɛla a bɛ i n'a fɔ kɛbaa yɛrɛ kɔ bi ni ala y'i wasa o de ye wasa ye cɛ o cɛ donna nin kɛlɛ na Mali kama danbe kama hɔrɔnya kama wallahi ti kumasuli sɔrɔ o de la M5 san m'an bali tile m'an bali kaso m'an bali ka marifa ci an na ka sɔrɔ an bololankolon don fosi t'an bolo diɲɛ kɛra seere ye o m'an bali an ko fɔ faso de ka yɛlɛma o baara in denmisɛn jɛkulu dɔw wulila kolonɛli jɛkulu ko olu nana anw k'o kɛlɛ in ko olu nana o kun cɛ ko ka wasa di maliyɛn denw ma ko yaasa Mali kura ka jɔ olu de y'a fɔ dɛ anw m'a fɔ o de la tuma min na ni ko in kɛra an bɛɛ bɛnna kan ko coup d'État ma kɛ koyi ko parce que Mali jamana kɔnɔ finitigiw ye maliyɛn dɔ de ye olu de bɛ san kɔrɔ ko an ka bɔ k'u kɔkɔrɔma don nin wale in na o de la le 18 août anw bɔra tuguni k'u soutenir diɲɛ bɛɛ kɛra seere o nana laban mun na
anw nana ye yani olu ka wuli k'u ɲɛsin jamana bɛ ka tila an bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna an bɛnbakɛw ye jamana min hɔrɔnya a ka yɛlɛma hɔrɔnya k'a minɛ k'a d'a ma 1960 ni cɛfarinya ni kelenya ka jamana in k'a kɛ jamanaba kelen ye mais anw ɲɛ b'a la bi o bɛ ka tila an sigilen ɲɛɲɛna o de la M5 jamakulu an ko a sera sa an k'a fɔ latinɛ ye ko a sera dan a sera sa an k'a f'u ye ko anw ma fangakɔrɔ in kɛlɛ k'u ko ka bɔ an ye koyi anw y'u kɛlɛ de k'u ka tilen ka kiri tilen mais an ɲɛ bɛ min na bi a bɛ i n'a fɔ jamakulu min b'a la ni olu tun bɛ ka balo faso tɔnɔ la o mɔgɔw de falenna mais kɛwale ma falen anw ko kɛwale kura de o de la n'an donna kɛlɛ in na ko Mali kura k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Imam Umar Jara seconde kelen an ka laɲini a ma yɛlɛma M5 ka wuli ka jɔ la wa a ti yɛlɛma inshallah fo an ka se Mali kura ma k'a fɔ ko an bɛ Mali kura de nɔfɛ fo de kana tiɲɛ kan o ti taa fɛn damadɔ kɔ régime minnu nana a fɔra ko ka jamana ka kelenya o ye fɛn min n'anw dulonnen don o la an t'o falen fosi la an y'a ye k'a fɔ u bɛ ka mun kɛ o la an balimaw filɛ farabugu sɛnɛ ka jugu ka dɛsɛ k'i ka sɛnɛfɛn tigɛ ma anw b'a ye bi politiki ma sɔrɔ olu bolo hali ka MINUSMA wele ka fara olu yɛrɛ kan sɛnɛkɛlaw b'u ka sumaw labɔtɔ fo tasuma bɛ ka taa don la k'u sigilen to yen anw m'u ta biro kɔnɔ baara kama ko ka an sécuriser sécurité min ka baara ye k'u dɛsɛlen don la a filanan anw y'u ta baara min n'a kɛra kɛlɛ min ni M5 wulila ka kɛlɛ in kɛ anw welela ko ka corruption kɛlɛ san 7 faso nafolo suɲɛna bɛɛ b'a dɔn san 7 kiri tilennen tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'a ma ɲa o mɔgɔw olu bɛ kɛnɛ ma yaala la olu bɛ yaala la u sago la cogo min ka d'u ye ni a bɛ fɔ ko enquête dɔw tɛ se ka kɛ a sababuya kɛ mun ye ko jamana ko secret défense bɛ fɛn dɔw kan M5 bɛ ko anw y'a ye k'a fɔ olu taara baara min kama ni o baara ye ko mauvaise gouvernance min bɛ yen anw b'a ye bi an ɲɛ tɛ yɛlɛma foyi la. an b'a lɔnna k'a fɔ nin tun ye Imam Umar Jara kan ye o kɛnɛ in kan Jamil Bitar yɛrɛ ye kuma ta ye kuma min fɔ o filɛ. u ye ɲininka anw ye jateminɛ min kɛ bi IBK taara mais est-ce que IBK tɛ yen hali bi wa an ko ka fangajugu min kɛlɛ ka bɔ an da la est-ce que o fangajugu ye a tɛ yen wa mun de yɛlɛmana Mali kɔnɔ IBK tali ni sisan cɛ o ko kɔrɔ nin kɛra kojugu y'an bolo sa dɛ ne b'a ɲini M5 jamakulu an tun wulila cogo min na parce que ni ko M5 jamakulu Mali peuple o de ye M5 ye mɔgɔ o mɔgɔ ko yɛlɛma ka don faso in kɔnɔna na faso in bɛ se ka wuli ka jɔ sen kan cogo min na an kun wulilen bɛ cogo min na an ka dɔ fara wuli ka jɔ kan k'a sababuya kɛ an ka mɔgɔ ko in to yen sa an k'a kɛ faso ko ye an k'a kɛ jamana ko ye mugu ni marifa ani gazi ani fɛn wɛrɛw olu man k'an lasegin kɔ dɛ k'a kɛ baara tɔ ka jɛ ye sini ma n'an ma wele a ka Mali in kɔnɔna na an bɛ taa wele a ka lahara kiti don an bɛ ja kɛnɛ kan dɛ donc ne b'a ɲini kɔrɔw min filɛ nin ye vraiment baara min daminɛna nin baara in a man ka kuncɛ nin cogo la dɛ parce que n'a kuncɛra nin cogo in na o kɔrɔ ye an ye maliyɛnw janfa an ye faso janfa an tɛ don mɔgɔ si ka janfa kɔnɔna na an wulila de ko dankari mun bɛ jamana in kɔnɔna na ko faso bi cira an sigilen maliyɛnw an wulila o kan min kan a ma bɔrɔtɔ fɔlɔ dɛ kalenkan min de don an b'a ɲini aw fɛ hali bi n'a fɔra ko paraw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min a bɛ tiɲɛ waleya baara daminɛna baara ma laban fɔlɔ dɛ mais n bɛ min fɔ aw ɲɛna an bɛ taalen bolo min kan n'an ma jan kɛ an bɛ don kogo la an balimaw bɛ kasi la don o don n'i taara aéroport la sisan denbayaw fililen bɛ kɛnɛw kan. an b'a lɔn k'a fɔ ni ye Jamil Bitar ni tun y'ale kan ye kɛnɛ kan ye Muhammed Ali Bacil ni bɛɛ ko ale ma Baco ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ko Imam Mahamud Diko k'a ko k'a taara misiri kɔnɔ k'a ka bɔ misiri kɔnɔ dɛ ko a ka misiri kɔnɔ taa ko ale ma foyi de faamuya la k'a ma taa misiri kɔnɔ Muhammed Ali Bacil ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. an sɔnna ko bɛɛ ma an ma sɛgɛn an ma ɲinɛ n'o kun cɛra k'i da t'a la mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka de e bɛ min i yɛrɛ kun ko i da bɛ se ka bɔ o la a kɛra condition ye mɔgɔ si tun man k'a fɔ ko M5 b'i sigi ko k'i da bɔ a la hali n'an kelen de don an bɛ kuma bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka layidu ta an bɛ sinsin mun kan ka wuli ni ɲɔgɔn kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ histoire la a tɛ kun cɛ fo dɔw k'i fosi ka bɔ o ma daminɛ Mali la dɛ Rusiw ka révolution 1917 a kɛra République française 1789 a kɛra
mais n'a kɛra aw bɛ segin de ka danaya kuraya ka layidu kuraya donc Mali bɛna don o layidu kura de kɔnɔ ka Mali ɲini k'a kɛ an sago ye mɔgɔ si t'a fɔ kan tun bɛ bɔ le 5 juin don min na kan tun b'a miiri ko fanga bɛna kɛ nin cogo ye ni IBK taara i ni Ala cɛ n'i y'o fɔ i bɛ tigɛ i yɛrɛ la o tuma n'a nana kɛ nin ye minnu wulila k'o baara kɛ k'u k'i sigi k'i makun o kɔrɔ ye mun ye hali minnu bɔra an cɛla dɛ an k'an sigi k'an ɲɛ jɔ u cɛla k'a fɔ a ye mun kɛ a ma diya n ye a y'an sigi kɔ Imam Diko ka sigi hɔrɔn fila n'aw jɛra aw tɛ ka fara k'aw ko don ɲɔgɔn na ni mun ye mun kɛ i b'i ɲɛ jɔ a la i b'a fɔ n'i ye nin kɛ a ma bɛn ne ma jamana tɛ jɔ ni tiɲɛ kunnafataw kɔ Mamadou Diko a ko ale ka baara banna a bɛ segin misiri kɔnɔ Mamadou Diko a ko a bɛ segin misiri kɔnɔ ne y'a jaabi n ko est-ce que a seginna misiri kɔnɔ mɔgɔ dama bɛ CNT kɔnɔ a tɔgɔ la n ka bɔ a ka fɔ ale tɛ a ka kuma kan ji min ye fɛn o fɛn fɔ k'a fɔ M5 ma Mamadou Diko de bɛ n'aw cɛ n'o bɔra yen don b'aw gɛn donc a y'an gɛn M5 hɔrɔnya la an fana b'a fɛ Mamadou Diko ka bɔ o don a k'a fɔ tiɲɛ la ne tɛ se k'o kɛ puisque n'u jɛra mais n'o kɛra Mamadou Diko ka kuma kan tɛ tiɲɛ bali a ka kuma tɛ Ala kan ye ni fɛn mun kɛra ne la n'a ma bɛn ne ma ne b'o fɔ a ye a y'a kɛ jama la cogo min ne b'a ta fɔ a ye jama la ten an ka se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa dɔw yɛrɛ kɛlen bɛ ka Ala confisquer k'a bila olu ka disposition na i ko n'an tɔw tɛ Ala ko la n'olu ye mun fɔ Ala ko la o de don mais anw bɛ tugu olu de kɔ non ne ma tugu a kɔ ko imam don dɛ ne tugura kɔ autorité morale don Mali ko de la Mali ko silamɛya ko tɛ misiri wele ko tɛ kuranɛ ko tɛ Mali ko don n'a ye mun kɛ Mali ko la n'a ma bɛn n b'a fɔ a ye ne yɛrɛ pɛrɛlen don k'ale Mamadou Diko rencontrer i bɛ se ka mɔgɔ ta ko n ye n ka ɲɛmɔgɔya bonya d'i ma kɛlɛ banna an ta yɔrɔ ma fɔ an ye mun bɛna kɛ o ma fɔ an ye o tigi ko don i la ko ne taara misiri kɔnɔ an ma taa an balana k'a fɔ ni tun ye Mohamed Ali Bacili kan ye kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ faramafɛnw yɛrɛ dama olu bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn Ala ka hakiliɲuman d'a ma basigi ni lafiya hali bi o ka n'an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ an cɛkɛɲɔgɔn dɔ n'i y'a sɔrɔ ye fana ka ye n'a bɛ wele ko Ture jibɔla ko don kɔrɔbɔrɔ émission n'o ye kɔrɔbɔrɔw ka jamukan ye a b'o kɛ fana arajow la tasuma kasara dɔ y'ale sɔrɔ jibɔla Ture k'a kɛra cogo di a kɛra wula fɛ a ko mɛn na ne y'a fɔ n ka muso ye ko n'u bɛ bɔ kɛlɛ ka tɔ da kɔnɔ parce que olu de bɔra ka taa n ka duba la fana kura k'u bɛ taa mɔgɔ de fɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ n kɔrɔkɛ de bɔra kɔrɔn fɛ ka na ani n bɛnkɛ dɔ ne fana y'u ta moto la ko ne b'u bila goudron da ne kɔrɔkɛ muso de bɛ ne yɛrɛ ka den fitinin dɔ ko de nana sisan ka tasuma bila so kɔnɔ ne yɛrɛ ka den fitinin dɔ koyi n kɔrɔkɛ muso o de bɛ du kɛrɛfɛ ne ka den fitinin de bɔra yan fɛ ka na ne ka so kɔnɔ ka tasuma bila so kɔnɔ ka taa bɔ sisan n sigiɲɔgɔn denmisɛnninw de ye tasuma bi ka bɔ so minɛ na olu de y'a fɔ mɔgɔw ye sisan ani n kɔrɔkɛ muso ni sigida muso olu girinna ka na k'u bɛna tasuma faga bon tiɲɛ yɛrɛ la Abdulayi n bɛ se ka kuma min f'i ye dɔrɔn tiɲɛni kɔni an ka tiɲɛni kɔni tɛ an yɛrɛ ka dɔnɛ finiw n'an ka matalaw n'an ka fɛn fɛn kɔni bɛ so kɔnɔ a bɛɛ jenina ka ban min y'a yɛrɛ hɛrɛla maa ye maa ma joki maa ma banna jango ta k'a taa fɔ ko aw tigi bɛ sa minɛnw kɔni olu de kɛra nin kɛ cogo ye sigida musow yɛrɛ de tasuma faga yan'an yɛrɛ bɛ na a cɛni min k'i kunna a cɛni bɛ se joli ɲɔgɔn ma e fɛ wallahi Abdulayi ne y'a fɛ o ya ko a bɛ se ka haka min ma parce que i b'a dɔn an ye kɔrɔbɔrɔw ye an bɛ tapi minnu fɛngɛ o tapi ka ca ani an yɛrɛ ka birifiba ninnu ani ne yɛrɛ ka kɔrɔkɛ denmuso de bɛ o yɛrɛ ka furusini finiw dɔ bɛ bazɛn dɔ yɛrɛ bara olu yɛrɛ ma kala wakisi kɔni o minnu ma kala o ka ca Abdulayi n tɛ se ka kuma f'i ye hali wariw dɔ yɛrɛ jenina la ne yɛrɛ ka wariw tɛ o ye ne yɛrɛ ka muso ka wariw ye ne yɛrɛ kɔni ka dɔrɔmɛ ye fɔ n'a kɛra wari misɛn ye bon ne bɛ taa buru fɛrɛ yɔrɔ min na dɔw b'u ka telefɔni di ne ma ko ne k'u gila o telefɔni ninnu fana dɔ b'a la olu fana jɛ minɛnw kɔni olu de kɔni jeni na kosɛbɛ yɛrɛ ne ka sokɔnɔ kɔni foyi ma bɔ a la minɛnw kɔni fanfɛla la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye jibɔlɔ kan ye ko fɛn kɛra kasara ye maaw ka kalifa dɔw tun bɛ yen olu bɛɛ jenina sen fɛ nka dɔ wɛrɛ tɛ ale yɛrɛ den fitinin o de kɛra sababu ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala kan kisi kasara ma n'an bɔra yen festival min bɛ yen n'o bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ Segu o baaraw sigira sen kan kunungo u ye wulikajɔ ka fali wotoro ko munumunu zalaw kɛ k'a yɛrɛ maaw la fali wotoro yɛrɛ nafa min ni sanga min b'a la fɛnkɔrɔ don Segu o kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn
ne tɔgɔ Hawa Koba Kulubali ka bɔ Segu. Tiɲɛ yɛrɛ la ye Fali Wotoro Segu a diyara ye yɛrɛ de a diyara ye t'a dɔn b'a fɔ cogo min na wa m'o tɛ walayi nisɔndiya dan ye a badenba. Amadou Koulibaly est association Lakana président et partenaire à Nazer Segu. Bon n bi welewelekan min di ka taa usagew ma festival dabɔlen don mɔgɔw k'u don cogo n'u bɔ cogo dɔn ani u boli cogo sirabaw cɛmancɛ la to an bɔra sisan ka wotoro munumunu min kɛ n bɛ kuma wotorotigiw fɛ minnu y'an balimaw ye ni patrimoine culturel de Segu u k'u hakili to siraba a boli cogo la parce que code de la route ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sira sariyaw ka bonya. Ne tɔgɔ ye madame Sise Fatumata Kuyate. Nafaba b'a la a daminɛ ye min ye an bɛ baara kɛ tourisme na an de tun bɛ yaala ka yɔrɔ yira tubabuw la u bɛna ka na yɔrɔ kabakomanw lajɛ sisan an ka baara ɲɔngirilen don dɔɔni donc f'an k'a lajɛ an bɛ se k'a kɛ cogo min pour que maliyɛnw yɛrɛ ka baara wɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ ka taa an ka baara in tagabolo la n'an y'a ye sisan mɔgɔw bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na Segu yan nɔ sisan n'u nana yan'u ka mobili ta u bɛ Fali Wotoro ta u b'u ka ciw ɲɛnabɔ n'a ye a ka di i bɛ yɔrɔw ye i yɛrɛ bɛ lafiya kɔnɔ et puis a bɛ tila k'a kɛ bon fɛnnin dɔw bɛ sɔrɔ a la ka di mɔgɔw ma minnu sisan u ka baara ɲɔngirilen don donc o kosɔn anw nana parce que an b'a ɲɛɲini na cogo o cogo an bɛ se ka baara dɔ kɛ baara min b'a to an bɛ degun min na dɔ bɛ bɔ o degun na o de y'an nakun ye wa an kɔntanna fana parce que a baara ɲɛna fo k'a fɔ mais an ka baarakɛda min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko APTM u y'u sɔngɔ bɛɛ de ladon baara in ɲɛna fo ka taa fɔ an yɛrɛ kɔntanna an minnu yɛrɛ ye baarakɛɲɔgɔnw ye an kɔntanna u ka baara la an bɛ dugawu k'u ye ala k'a ɲɛ ala ka na n'a ɲɔgɔn wɛrɛ caman ye an bɛ minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ye madame Dumbiya Kajafunɛ Danbele n bɛ baara kɛ Mali tourisme na ɲagarilenba de don ɲagarilenba don nisɔndiyalen don n ye tuuru kɛ Fali Wotoro in na a diyara n ye bawo Segu ye ne yɛrɛ ka dugu ye n tun famana yan ma kabini an bɛ ekɔli la yan nɔ an ye fɛn caman kɛ ni Fali Wotoro ye Segu ka de bɛ Fali Wotoro valeur dɔn Fali nafa ye min ye Segu ka de b'a dɔn donc ni Mali tourisme nana ka na valeur kɛ o tɔ la vraiment o ye fɛn ye fɛn min a diyara n ye ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ a ko la n bɛ wele bila bɛɛ ma nin ye initiative min ye bɛɛ de kan ka k'an dɛmɛ nin na parce que Fali yɛrɛ n'i ye Fali ka ci kɛ jateminɛ a bɛ fɛn caman kɛ an ka société la n'a fɔra k'an yɛrɛ k'a kɛ an tɛ se k'a kɛ donc an bɛ fɛ de ka o valoriseli o bɛ a to an yɛrɛ bɛ lakodɔn an ka baarada bɛ lakodɔn n'o ye tourisme ye n'o tɛ an bɛ wagati min na sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ tourisme baarakɛlaw kan hali n'a ma se fɔ ma donc nin kɔni ye fɛn ye hali bi k'a yira k'a fɔ hali ni gɛlɛya b'an kan an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ka tourisme lataa ɲɛ o de tun ne fɛ ne sewalen n'o wulada na alhamdulilayi ne yɛrɛ ye Segu ka ye ne kun famana Segu ma Fali Wotoro n fila kɔnɔ nin ye n ye Segu yala wulada na Fali nafa ka bon Fali ye Segu laada kɔrɔ de ye depuis an yɛrɛ bɛ ekɔli la an fitinin fɛn bɛɛ bɛ kɛ Fali de la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban donc ka ne y'o kɔnɔ wulada na ala ni Mali tourisme sababuya alhamdulilayi n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka nin ko taa ɲɛ Fali tourisme ala ka barika don a la vraiment. An baladan k'a fɔ nin tun ye dɔw kan ye ka bɔ Segu Sido ani Bazando Fali Wotoro filɛcogo ɲuman ani a ka nafa o kɛra nisɔndiyaba ye kunungo festival a dayɛlɛla maa caman ye kɛ nisɔndiya yira la nka ka sanga ni jamana bɛ taabolo min kan a kɛcogo kɔrɔ yɛlɛma dɔw donn'o la n'an bɔra ye an ka farikolo ɲɛnajɛ i ka dɔn jamana kɔnɔ a n'a kɔ ka bɛɛ nisɔndiyalen bɛ bi ka sɔrɔ kɛ an ka denmisɛnninw ye wulikajɔ min kɛ o senfɛ u ka degeli karamɔgɔ ka taa se ndolatana dɔw ma dɔw b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ an k'u lamɛn. Bantan gɛlɛyara a ma kɛ bantan nɔgɔmani ye wala an sigilen n'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o bɛ sɔrɔ ko caman fɛ quoi bon ala sera ka nɔgɔya an kan na mais équipe ɲuman de don an jouera équipe min contre la équipe ka ɲi quoi n'i ye tournoi in ta k'a lajɛ c'est l'une des meilleures équipes de cette compétition hein en réalité hein donc o bɛ ko gɛlɛya dɔɔni quoi voilà il fallait tout faire quand même pour recadrer l'équipe sur le plan tactique pour que an bɛ se ka gagner cogo min na. Bon alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada an bɛ Maliden bɛɛ fo bi balontan bɛɛ yɛrɛ y'a ye a ma nɔgɔya a ma kɛ balontan nɔgɔmani ye déjà match daminɛ la an ye blessure fila sɔrɔ dunuya sen banana bon o de y'an ka premier mi-temps gɛlɛya trop parce que o tora an kunna mais après deuxième mi-temps na an entraîneur nana ka na kuma an fɛ donc an sera ka réagir deuxième mi-temps na je pense que o blessure fila in de y'an ka match gɛlɛya mais alhamdulillah an sera ka match tenir fo ka taa tiro biti la ala y'a kɛ an gagné an bɛ ala fo k'a barikada quoi ne kɔni pour le moment blessure musculaire de don mais an ma taa ka taa an kan ka taa ka taa radio ni k'o kɛ k'a lajɛ a bɛ niveau min na et après on verra quoi. An baladan k'a fɔ ni tun ye degeli karamɔgɔ nun jannen ka taa se an ka ndolatanaw ma nisɔndiya min b'u la a ko sen fɛ dimanche ala ka kunjɛ nisɔndiya kɔnɔna na nisɔndiya min bɛ yen n'o bɛ kɛ nisɔndiya laban yɛrɛ ye a ndolatana la an ni Marɔku ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na siri kɔlɔlɔ min b'i bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa Itali jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Sergio Macarella a ye laɲini kɔni kɛ ko tile 4 kɔnɔna na gouvernement ka sigi Itali jamana kɔnɔna na a baara bɛɛ lajɛlen dilan maa min ma Roberto Siculu don
o ye chambre de PTP ɲɛmaaba ye an bɛ don min na fɔ bibi na a y'a yira k'a fɔ k'a ka sigi ka fɔ boloda yanni tarata natɔ cɛ maa min tun ye minisiri ɲɛmaa ye n'o ye baarabila kɛ tarata tɛmɛlen na ka sababuya kɛ ani jɛkulu dɔ tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma wasabulon kɔnɔna na ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'olu ka jɛkulu farala o kɛla sababu ye n'ale ye baarabila kɔni kɛ n'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na u ka dugu min bɛ wele ko Casamance kabini janvier kalo tile 26 tɛmɛlen na Senegal finitigilakaw kɔni bɛ ka mɔmɔni larawuli ni mara kofɔlen nin kɔnɔna na ka sababuya kɛ banbaganci wale tigilama dɔw dagayɔrɔ bɛnnen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ san 40 bɔ ɲɔgɔn bɔ ko Senegal jamana ɲɛmayaso ni nin yɔrɔ kofɔlen maa ninnu karilen bɛ ɲɔgɔn na ko mɔgɔ dɔw de bɛ ka mugu ni kisɛ banamini u ni Senegal finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko f'u ka kɛ jamana ye nin yɔrɔ kofɔlen na u ka jɛkulu bɛ wele ko MFDC jamana den dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko sira dabila ten sa ko wulikajɔ kan ka kɛ yaasa ka fu siri nin dan na an bɛ don n'a fɔ bi min na Senegal finitigilakaw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati nin kungo in kɔnɔna na yaasa ka fura bɔ ni maa ninnu ka woro ɲɛma n'an bɔra an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na u ka jamana sariya suma cour constitutionnelle tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲamakalata kan ka kɛ tago filanan kan ka kɛ février kalo tile 21 natɔ jamana ɲamakɔrɔ Mamani Usmani ale ni Muhamadu Bazoum olu kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bawolo siman kan ni ka barabila fɔli kɔni kɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ fangasinamatɔndenw kun y'a yira k'a fɔ ko kalata tago fɔlɔ min kɛra k'o jaabi bɛɛ lajɛlen ka buru ka bɔ yen nɔ ko segin ka kɛ kalata ka ko kura ye nka jamana sariya suma kɔni ma jɛn ni a ye o kɛlen min kɛ fangasinamatɔn jɛkulu 18 olu kɔni farala ɲɔgɔn kan n'a ma ye k'a fɔ ko sɔgɔmakɛw ka laɲini ma fangasinamatɔnden dɔ dun bɛ tago filanan kɛnɛ kan u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen nin ma n'an bɔra an bɛ taa Madagascar jamana kɔnɔna na san 2020 tɛmɛlen na n'a hakili b'a la u ka osofurulaka maa 7 ɲɔgɔnna bɔnnaw ni na k'u to u ka baara la a tɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ u ka gendarmelaka dɔ fana bɔnɛna a ni na o yɔrɔ kofɔlen na ka fara u ka duguden nanama sumalen dɔw kan ni ko min bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen a kɔni kɛla sababu ye wulikajɔ kɔni kuma cayalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ kosɛbɛ maa dɔ y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ k'a kɛ cogoya bɛɛ la u ka kɛlɛkɛminɛw ɲini ka di ni u ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ni ka dugudenw lakana nin yɔrɔ kofɔlen na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya diɲɛ bi tan n'i bɛ taa gɛlɛya fɔ i mana dɔ wɛrɛ ye a bɛ to k'i ɲɛna i ta in kɔ kuma dɔ la ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya